Finikola. Ankle. Aba. Somoko. Tarare. Or basfute. Bashi fete. O do ne ke bangunu du jaran wedi chekana. Ne du moyi. Ala foni ya farane ma. Domne ya fone yana. Ne tara ne che bole ne kundo. Amana ga bodu gono jone. Anana wakati mo yasoro shukura kusebe. Ne masega afanya na bli. D'accord. Ibaro ne de hagili kun taraga. Ya wor nya famia. Comme korole ni fage jaga bo. Abadi amadi mo ma aga jabo se kun sera. Wore ngam ngo aga yor irana. Pour que na bora ngasi ala se awma. To ngebi ni mine. Ibu tadi chama. Hawa yor de manoyi. Inefa nimbe wori. Nga kando. Pese ne jumi la. Da ngadi mo ma. Eni nyongona kwa. Pese woni de ma kan. E mo clean dana mo koy waye mo waye momdi akade momdi ka mo ko deme e bi ci dema ci xamina ina jagari aka abini mina ba yara deme noy Incheni baraji. foli ko te ira jugo del nasima mo ni bini jugo nyana e ba nyere de ni jugo chena ere ba nyi e ba chen yere de Isara tene bulabe ala de bul. Ala gi isara. ami ala mo klela Amina. Ibe ala wele do me ati jabi odo. Nga ni ma pirese dondo ibi ka ala wele nafa soro. Ceni tuna de. Achuna doni. Ko choni. Baspo itana. Baka. Dondoro. Bien. Wow. Ache. Nana marango gibige reposer doni. Avec choni. Ngo fatigue ne fait mano. Ça c'est pas facile à mano avec la chaleur là. Ni courant mi la tige pushon nani. Vraiment. Jamane ko amano ko de. Mano am dugo de gala ga bela jeli ka dam. Bien. Ko choni. Ambi. Ba. Ni ngo ne ra wuli to de on bo ata chila oro do la de. Jite. Madame yara de kun ci blama. Kam ko bena. O de kun se kun yara ya. Tiɲɛ la furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ maa t'a fɔ k'i bɛ kelen jalaki bawo so min don mɔgɔ t'a kɔnɔ ko dɔn a kɔni y'a yira n na k'a fɔ ko tile fila in na a tɛ ka ɲɔgɔn faamuya dɔɔni n b'a dɔn o tɛ ban furu la nka dɔ la n'an ma kɔn ka kale bila a ɲɛ fana fɛn bɛ taa wolo an ma sigi ni min fana ye n bɛ siran ɲɛ kosɛbɛ. N'i y'a fana kɛlen ka bɛɛ lajɛlen to yen k'a ɲɛsin ne ma ko ne kana kuma ni e ye o fana bɛ ko dɔ de ko fɔ o bɛ jigiya ko fɔ o bɛ danaya ko fɔ ɲɛkumu in a de man d'a ye o de y'a to a ko ne kana kuma ni ye n tɛna fɔ ko n b'a ɲɛɲini ka kɛlɛ kun yɛrɛ yɛrɛ dɔn nka n'a sɔrɔ n'i kɔni diminen d'a kɔrɔ a ka di ne ye i k'a kɛ ne kama i k'a kɛ an ka baaraɲɔgɔnya bonya kama i k'a kɛ sigiɲɔgɔnya gasi kama i ka yafa ma n'a sɔrɔ a fililen don i ka yafa ma o fili ye o kɔni kun ye n ka laɲini ye i fɛ o bɛ diya n ye kojugu. Farati. Naam. Ni diminen t'a kɔrɔ a bɛ waleya dɔw de ta k'an sɛgɛrɛ minnu man di n ye. Ne bɛ bɔ ka taa n ka ci la n bɛ na n kunkolo kalayalen ne yɛrɛ hakili t'ale ye k'ale bɛ so kɔnɔ yɛrɛ kuma dɔw la ne bɛ ɲinɛ yɛrɛ kuma dɔw la ka foli yɛrɛ kɛ ne t'a fo ne tɛ kuma fɛ ne bɛna ka na n sigi m'o hakili waso kɔnɔna la a bɛna mankan wuli k'a jɔ ko ne donna ale kan ko ne m'ale fo k'i ban ka dumuni minɛ ma ale kan k'o kɛ ne na. Tiɲɛ yɛrɛ la o fana cɛ man ɲi o bɛ cɛ bɛɛ tɔɔrɔ hali n'i y'a k'ale yɛrɛ la a b'a tɔɔrɔ exemple fitinin n'i ye baarakɛla ta k'a d'a ma n'a bɔra dugu kɔnɔ ka na ni baarakɛla in ma girin k'a fo a b'a tɔɔrɔ faamuya dɔ bɛ yen an balakaw ani anw cɛ danfarani dɔ bɛ yen olu t'a faamuya bada ko baarakɛyɔrɔ la ko hakili bɛ sɛgɛn k'i bɛ se ka ɲinɛ foli yɛrɛ kɔ a faamuya man di u fɛ o n'a ta bɛɛ i b'a lasigi k'a fɔ a ɲɛna fɔcogo la a bɛ se k'a faamu cogo min na n hakili la n'o kɛra sigi ka fɔ o ɲɔgɔnna damun tɛ ni bɛɛ ta tor'i kɔnɔ a ma nɔgɔ dɛ maa
ma dajele o kono ko donnen tɛ n kɔni hakili la halisa a ka sigi ka kuma yɛrɛ de a ka yafa ɲɔgɔn ma. Farati, kuma tɛ nin ta ban ko. Nin ko in kɛlen kana bila sisan cɛ ani sisan cɛ an ye diɲɛ kuma bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Ni ne ko kelen a ko 100 ni ne ko kelen a ko 100 ne fɛnɛ se bɛ n yɛrɛ la n se bɛ n yɛrɛ la ka fɛn minnu ka ye n fɛnɛ b'olu tigɛ a banna. Mais o de don a bɛ ne bonya de diyagoya parce que a bɛ n ka mara de kɔnɔ a bɛ n bonya de diyagoya respect forcé diyagoya. N teri o yɔrɔnin na i fana fili b'i la o ye fili ye dɛrɛ furuɲɔgɔnya la tiɲɛ don cɛ de ye dutigi ye muso kan ka bonya nka cɛ fana man ka ɲinɛ abada ko bonya fana kan ka da muso kan. N ka cɛ o tuma e nakun ye kuma de ye wa e nakun ye ne lagosili de ne bolo e ni ne de ye kelen a ye wele ka kuma ne fɛ de ou bien. Ne ye ne faamuya ne tɛ se k'e lagosi o da yɛrɛ tɛ ne kunna nka n fana bɛ ka kuma ni yɔrɔ min ye a ka di i ye fana k'an faamuya kosɛbɛ kana n'a fɔ k'i b'i bolofɛn jɛ a la kana ɲinɛ abada k'i taara ka taa ɲini u fɛ yen de a mansaw y'a d'i ma jigiya dɔ de kama u y'a d'i ma danaya dɔ de kan e ta don e kelen ma taa o mun de la maakɔrɔw de taara a kuma kɛ bawo u b'a dɔn k'a fɔ ko furu de ma nɔgɔ fo maakɔrɔw kuma da ka don a ko la i miiri a donni na a bɛ ta k'a d'i ma don min na kuma minnu bɛ f'i ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ furu kɔnɔ koyi nka e fana bɛ k'a dama tɛmɛ dɛ i bɛ k'a dama tɛmɛ. Dirigɛ. Kɔkɛ. Ina mɔgɔ jatiga. E ka nin lajɛ. E bɔra ni wari ye. Kɔkɛ. Dɔ de ye nin di ne ma k'ale fa ka jaga bɔra k'an k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Ko jumɛn? K'ale fakɛ ka jaga bɔra ko ne ka n'a di n cɛ ma k'an k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. O jɔn? Don min na min ye wari di ne ma tantɔ fo ne fini avance fɛn ye tantɔ. O tiɲɛ. Sofiya. O de ye nin den na. Kɔkɛ ko in bonyana ne yɛrɛ ma koyi. Depuis a y'a di ne ma ne bɛ bolila fɔ sisan dɔ kana n'a minɛ n bolo sira la. E bɛ sɛbɛnni la. Wallahi ala ne tɛ nkalon tigi ye ne bɛ nkalon tigɛ ye mun na a baliya la cogo min na ne ta juguyara ne ta ye koyi. Ayi. Kɔkɛ ni A bila so kɔnɔna la nafolo. Ayi ni bolo tɛ se ka don ne kɔrɔ dɛ nafolo muguba in. Ok basi t'a la. N tɛ se ka nin minɛ koyi. An ka taa dugu ma. Kuma ye terrain min sanfɛ i fana i bɛ ka ko dama tɛmɛ dɛ. Ko k'a dama tɛmɛ wa? I bɛ ka dama tɛmɛ kɛ. Ayi. Non an tɛ se ka ɲɔgɔn faamuya o kan kan dɛ. I tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ɲɛna teriya la an ka teriya tɛna kɛ i toriŋan sigi ye dɛ i jo t'a la bi i jo t'a la sini mun na e yɛrɛ y'a fɔ folibala ye fɔlɔ o yɛrɛ ye filiba de jirikurun tɛ o n'i furumuso de don e denw ba tɛ an kana na ɲɔgɔn musalaka ko dɔw kan koyi n'i sɔnna ka ne lamɛn o don n'i ma ne lamɛn yɛrɛ i ta y'i yɛrɛ nka i kɔni jo t'a la i k'o dɔn a bila i kunkolo la dɛ nin ye ne ka kuma ye k'a f'i ɲɛna. Ne jo t'a la ne jo t'a la cogo di ne hakili n'i bɛ kuma fɔ i bɛ ne lamɛn fɔlɔ i bɛ ne de ka position jateminɛ mais e yɛrɛ bɛna ka na ko ne jo t'a la cogo di kana n'a fɔ ko ne jo t'a la. E ye kuma minnu fɔ ne ɲini ne y'a bɛɛ lajɛlen faamuya wa mankan yɛrɛ wulila kun mun kama dɛ ne y'o dɔn ka ban o n'a ta bɛɛ ni ne ko n ko e ma e bɛ fili la e kan ka ne lamɛn de. Donc sisan ne bɛ fili la ne kan k'e lamɛn ne bɛ lamɛn e y'ale lamɛn kun min na a bɛ dumuni tigɛ ne la wa cɛ an kana cɛ tiɲɛ tɛ baden fɛn ye sa cɛ i fana ka ko dɔw lajɛ sa. E yɛrɛ m'o bɛɛ lajɛlen fɔ wa a y'a ban ka dumuni d'e ma kun min na a y'o kun fɔ o tɛ folibaliya ye wa. O ye folibaliya ye kɛ o de y'a to kunun mana sɔngɔ di wa bi fɛnɛ tɛna d'a ma. Bi e yɛrɛ ka nin lajɛ
wa n bɛ bɔ sisan n bɛ taa n kɔnɔ fa sisan n bɛ segin ka na o sera ka bila pewu. Bon ni bɛ ka taa cogo min na min ni taara tan est-ce que ale ka dumuni tigɛ in yɛrɛ bɛna dɔn bilen ya mun bɛna fɔ e ma i tɛ ka nasɔngɔ di o dɔrɔn de bɛ ye o ni fali y'i tan n'i y'a tan o y'a bɛɛ lajɛlen kɛlen kelen ye koyi o tɛ n'i ma ne lamɛn ne bɛ wuli ne bɛ taa o de don. non n terikɛ i sigi sa i sigi an kana ko kɛ ten quoi i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko in ye ne yɛrɛ dusu bɔ quoi ne yɛrɛ diminen kun don quoi mais e ni ne de don an tɛ tiɲɛ a la sa n y'i ka kuma mɛn problème t'a la i y'a faamu n y'i ka kuma faamu quoi Basi tɛ a kan ka dilan cogoya min na n b'a dilan ten quoi parce que mɔgɔ tɛ mɔgɔ sara sɔrɔ fɛnɛ mɔgɔ min bɛ bɔ a ka so ka na k'a n'i lasigi k'i ni hakili fara ɲɔgɔn kan k'i ni hakilinaw yira ɲɔgɔn na i bɛ sira jugu kan k'i bɔ a kan o diminen ka tila ka wuli ka taga k'e m'a to a ta la o y'i ma dɔgɔyalima de bon i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ne t'o kɛ quoi n'i ka kuma mɛn. basi tɛ Voilà. ni fana diyara n ye kojugu n b'i fo dan tɛ foli min na non a diyara n ye trop n bɛ sira ɲini o la. non sira b'i bolo n'ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la yen. Ayiwa Awa tɛ yan. Nam. I yɛrɛ kɔni kaɲɛkini yɛrɛ t'o mɛn yɛrɛ fiyewu yɛrɛ i bɛ wele f'i k'i dafara de k'i wele i filɛ nin an kɔrɔ yan nɔ u kaɲɛ joli n'i nana kuma sisan nɔ ko n bagara i ma wari minɛ i ka taa sugu la i ka taa na san i ka surafana tobi bita ayiwa a yɛrɛ kɔgɔ kana bɔ bita la dɛ i y'a mɛn yan tobili kɛ i bɛ taa kɔgɔ caya mɔgɔ ka dumuni na kɔnɔ sigi mɔgɔ kɔrɔ. Tani Jɛnɛba. Sofia. Ça va? Kɔri baasi tɛ yen? Somɔgɔw dun? Ne fɔra e kɔ i ka yɔrɔ dɔ in na o don na. I ka taa n ka finiw ko. Ne tɛ yen nɔ tuguni koyi, anw yɛlɛmana. I yɛlɛmana? Awɔ. Ne mago dun b'i la i ka taa n ka finiw ko dɛ. Tani Jɛnɛba fo ni yafara ne ma dɛ nin wagati na ne tɛ ka fini ko. Safia o tɔ la e tɛ ka fini ko ne ye mun de k'i la? Ou bien i ye fɛn de sɔrɔ? Ni e tɛ ne tɛ fini ko la wɛrɛ don an ka yɔrɔnin na. O tuma e bɛ fɛ ne ka n ka fini nɔgɔlenw don wa? E de bɛ ɲɛ ne ma ka taa ne ka finiw ko sa Sofia. Ayi o tɛ dɛ ne tɛ fɛ k'a nɔgɔlen don. Ne yɛrɛ de tɛ ka fini ko nin wagati la o de bɛ k'a kɛ. Awɔ. Tɛ tɛmɛ o kan. E de tun bɛ ne ka fini ko e b'a dɔn sigida la ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn ni e tɛ fini ko la. Ni e banna ka taa ne ka fini ne ka fini di jɔn ma? N'i y'a ye i tɛ fini ko i b'a sɔrɔ i ye dɔ wɛrɛ de sɔrɔ i bɔlen ne ka tɛmɛ fo n ka sira kan.